ne balma ni kuma biye vendredi 26 août 2022 malma o ate shibon teke kono ne bora ka Abdou Niang jabi mo chama akilla ko ne be ka Tahirou Ba drone de fonte o malion an saran rom nyore be ka ke bi abeka ke dina kala de sanno dendo wawla de wahabia nyamogo fenfe be wahabia karamogo fenfe be Mali kono do be kolu photo bla Mai Ouattara bola wahabia karamogo chama be ani sunan karamogo chama ou be mo were ou tableau ou ye Koita photo bla la ani faire comment on appelle là anga karamogo do be siga so to bora ngono yolu be photo fra ani Mai Ouattara beba do Mai Ouattara be ka transition deme Abdou Niang ka kuma kofe do be ka Abdou Niang ka kuma ta kolu photo bla la sanno parce que ni terroriste ko kuma fodron Malien do be wahabia ou de indexé toujours ça a toujours été comme ça ko koni dina kuma do aita Facebook sans fait Mai Ouattara mu be ka yere faka assiminer Mai Ouattara be ka transition supporter Mai Ouattara kungolo de be ou ka vidéo là Abdou Niang be ka foli mi ko karamogo do yi terroriste ou des choses comme ça là ou kelime ka ta Mai Ouattara photo do là kata Imam Diko photo do là kata suna karamogo fefe be ne radio suna di bo iba don kuma be ni ne ma dabo ka Abdou Niang ko ka gune ne ma dabo ko ka fenge Tahirou Ba défend ne be fe Mali on ka famia kuma ni shia ko be boala ani dina ko be bala be dugu wuli o be dugu ci be conseil mu din petit frère Abdou Niang ma i ko mangone Malien ben sérieux avec les demande mani bo me ka vidéo ke me ka fo Abdou Niang i sembo dina ko kuma ina Mali autorité ya da ko France de terroriste nga France kele billahi dina ko ani shia ko abe jamana ci en cousette mako ka tableau te keleni munu ni munu ka tableau te keleni o le be ka Abdou Niang ga vidéo ta sanka nyokon kele na isisa o te hera jamana ma ali wati do kera la do bora ko uye terroriste do mene ko buga flakan fo nguma u ka shia ko kuma bla ay ta vidéo ko be ali sini ne te fe na ni footne jamana kono ni shia ko boni da to ni kana nyogona sida to shia ko da to ni uranda chira awa dina ko da to ni Soumaïla Cissé ma passé arasbati kumeka campagne Soumaïla Cissé wati na ay demisonu bla ka karamogo dogoya fambe boni Abdou Niang be kana no système kelende na man kolosi suna karamogo mana dimi asimi korosa be ke dina ko yi bona kera dina ko ni futne wula jamana kono mogo na manifester ni mogo manifestera ni sorosu ye mogo kelen faga jama be bo ko fe na kera mogo fla mogo saba ame balemu na doro autant be intervention ke ka soro a rete fo ka ke sorosu be ka nyina oro kelen de ko na ya Abdou Niang to ya kaninke ni futne wula jamana kono mogo be awde ke responsable yi na dun ke responsable yi o ye Francis Sago de sorole ni ye shia ko kuma fo ibi kolosi be na ni shia ko kuma yi o de ko so ali terroriste mi na hal na be ka flakan fo ne be sranga ala fo nga be ka flakan fo pour que ngana do flaw gashila ngani vidéo d'abord di nambe kuma désormais Mali activiste be Mali vidéo mani be nambe kuma anga shia ko kuma boala anga dina ko kuma boala terroriste te fly terroriste kelenye faransi de du ne ken bo conseil di ne ta conseil di ne ma Tahirou Ba défendre ne sararom nyore be ka kebi bi wahabia karamogo fefe be no suna karamogo fefe be no ou bébé ka doya et réseaux sociaux sans fait Abdou Niang sababu yala Mai Ouattara mun o du chama be ka transition de mebi bon no kera sa o yo kolu mo bo transition la Soumaïla Cissé ta kera de Soumaïla Cissé ta kera de karamogo tlanche be sarana Soumaïla Cissé nya parce que arasbati démissionu bla ka karamogo be doya bon ambe ka taw anu asimi kadaw nya ante fait asimi ka bo fangala ante fait kodo kana do ansingoro ne taw doron de kuy sorasi munu wele munu be ka Abdou Niang bla ni sarala wala abeka erreur badi kenni ese mo wa isabali abe muna mbaka lama ese ay sabali ese Mali gouvernement fali no terroriste korod la Tahirou Ba ka passer à président de toutes les façons on munu do ke ministre au lieu terroriste korodi ay kana mo fara ala kama ese mo aya ke ala kama be muna ne ba kala ay mo fara dabla be bokuma la yorola ala ka akrini madama petit frère Abdou Niang iko mangone iye kuma mu fa conséquences de be ka yele wa bia nyamogo fenfe be non ou be ka doya et réseaux sociaux sans fait ku traiter ku ke terroriser alors que face au don de don Mai Ouattara ne mérite pas ça Koita ne mérite pas ça anga tien fo nyoko nyana donc ne ken mbora ko defo ni a famia odo ni ma famia fona ala ka to ga famia en tout cas na ma shia ko kuma dabla ani dina ko kuma dabla abe jamana nchi awana dun karani jama bora ni surasu ye gashi fie mogo do ka kirikara mogo do ka sa jama bebe firi kondo be to abika fanga tien asimi niye na masa fara de kan ni fen fitini ni ba to abu bila so ni idunga surasu filaka anna yo bomato miki ta irisu bulu kana bla bamba kati kono na fila
ka wahabiya mɔgɔ dɔgɔ futine ka wuli mɔgɔ ka dimi nin ko in na a bɛ kɛ futine dɔ ye e yɛrɛ ka fanga bɛ taa da fɛ n'a ma kɛ i ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ nin fɛn de bɛ jamana ci a bɛ dugu wuli un coup sec donc hadamaden fanga b'i la cogo cogo i b'i tɔ to a ye sabali ese mɔgɔ a ye sabali sinon a bɛ asimi ka fanga bi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ n na n kɛni bɔ kuma la yɔrɔ la ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ni jama kɛ ni bɔra i kama don o don ni mɔgɔ fagara la dis-toi que Faransi ni Amérique bɛ intervention kɛ hali Russie se t'o la bon f'i ɲɛna bi dɛ parce que o ye kɛlɛ ɲini de nin fɛn ninnu de la u b'i la sɔrɔ nin siya ko ni nin fɛn ninnu de la u b'i la sɔrɔ u bɛ ka fɛnw kɛ n'u ye siya ko diinɛ ko fana sɔrɔ k'o fara kan Faransi bɛ tigɛ i da wahabiyaw ka côté la mais ka tiɲɛ de fɔ n ɲɛna koyi ne yɛrɛ wahabiya de dɛ ni wahabiya dɔgɔyara a bɛ digi ne la donc Arasbati fɛngɛ comment on appelle là Abdou Niang ne ye wahabiya de ne ye wahabiya dɔgɔya hali sini ne bɛ bɔ k'i jaabi o yɔrɔ la parce que minnu tɛ wahabiya ye o dɔw bɛ ka bɔ bi ka wahabiya ɲɛmɔgɔw dɔgɔya e nɔfɛ donc i bɛ ka tasuma de wuli tasuma faga ala sago i sago o de kun don a k'an bɛn